Safuru tiga sabai na ni salini mena ni sabai nyambo. Ni buja ni mo tu ta ba ga tu na ke ba to ni sai. Pat ni le dia isha par ka. Mana dia mai da. Kalau mana tu abla isa mana tu abla. Ko ni faraj dura ni surmani. Apa jadi ni? Kalau dia mai ko. Apa jadi ni ko ka sang tu ko shufu ka barikada. Ako boga tubasuru shufu ka barikada. Ako shuna boga yorosi nde foka barikada. Sara go ni namni ke kalau tidak ada ibu. Ada milik ko wala ni shufu ka barikada. Ako tumani ni leje ibu do. Amalo tidak ada ko ako sila me apa nani me. Kalau mungkin ada ko kata boros lagi mai kata di juroni sulu. Ada hoka. Aku ni garam beda ya. Aku terus menguda suruh tak ada malu borok ini wajar juga kata di garam lima. Aku sih nak tak boleh buka dengan kaki garam lima. Itu garam itu orang akan warin. Apa yang mereka garam lima sebab itu mana mereka $1 lah kaki ya. Mereka miliar warin je lah kaki jadi minimum. Berapa? Money. Papa, you go to the door, you can't show Maya. He said, follow the money. He said, Promagonima. He said, Abu Tonima. What I got you to donate money. Mina, hey, no, come on, for someone and Yedoka to the Yeboka, Tachi Coco from the Rondo there, Yebo, Banana, Nimu, Nundo, Nimu, Fuku, Donaka. Some of them will capital, no, if you make anything in my day, Salvatola. Nicamanan, who are a judge in the China. I'm in this January. Let's go for Carafua. Let them run like Carafina of a Carafi. I love me. Don't go on it. But never Barcada, it was $1 and your flock in the way. Military from Macada, Barcada is $1. Now, some for a Salvatola. No, the club is going to come for county. For your money and the last thing will not say enough. Parce que moi, personne ne dit ça. Il peut aller par Iratigla. Parce que n'est dit ça. Il peut aller par Iratigla. Alors, elle sera meilleure, toi. Ni wele avec les digues américaines de là. Toi, Rebecca. C'est bon? Ah, mon. Ça. C'est le nom. L'amour. Désolé là. Papi désolé. Mansara karam bagala. Namaste. Sarvu to bagala. Ya. Ayya. Afrala ali. Nanti kama mani kuma ella barado. Ta kuma jaya. Amai ni mani ba bisi. Kawo mani. Tum bena
ya a doni son caman ko ni doni caman na yɔrɔ ɲinina ko ni na min b'i la n'i k'a kɛ i tɛna nimisa la o kɛ di an ye salifutɔgɔla kɔw di Mohamed Kadafi a bɛ Ameriki nka a dalen filɛ bi kan a dɔnna a mɛnna ko nin ko bɛna labɛn kɛ kidabulon fɛ an y'a laɲini don ko la ye kanu don dɛ tigabulon kanu don Seydou Konare kanu don Fatumata kanu b'a la donsoya yɛrɛ kanu kosɔn so an kelen bɛ yan a taara se 40,000 daw kan i ko Fatou Sama Mohamed Kadafi ko k'o t'a bannen gɔnifɔla ye foli kɛ yan su in na ne ye Dawuda ye kaman kelen bɛ yan ka d'a ma ne ye Amadu ye kaman kelen bɛ yan ka d'a ma ne ye Konɛgɛba ye kaman kelen bɛ yan ka d'a ma komi yɛrɛ labaara dɔn an t'a kuma jɛya nka caman na an bɛna ɲɔgɔn dɔn halisa n'a sɔrɔ an ka fili kuma la donsow ka hakɛ to kɔrɔfɔ ɲɛna a tɛ tɛmɛ nin kan ko a bɛ tɛmɛ yɔrɔ la a t'an kɔni